ye dɔnni dɔ sɔrɔ, a kɛra kuranɛ ye, a kɛra jiri ye, a kɛra kilisi ye, a kɛra turabu ye, a b'o kɛ mɔgɔw ye ka mɔgɔw mago dilan, o ye mori ɲuman ye. A b'a kɛ ka mɔgɔw ta tiɲɛ, o ye mori jugu ye. Nka mori karamɔgɔ ye jɔn ye? Karamɔgɔ ye mɔgɔ de ye, mɔgɔ min ye dɔnni dɔ sɔrɔ, a bɛ mɔgɔw bilasira ni o ye, o ye karamɔgɔ ye. Mais karamɔgɔ ɲuman ye jumɛn ye Ala ka sira kan? O de ye Ala ye kiraw ci ni min ye, laseli tiɲɛ. E bɛ sigi arajo la, Ala ko, Ala kira ko, n'a ye miniti 2 kɛ, a bɛ sira fara. O fila dɔ bɛ yan, n'i y'a wusu k'i tɛgɛ jɔ a kunna siɲɛ 4 k'a mun ɲɛna, miniti 7 tile 6, i bɛ se k'o kuranɛ haya dɔ fɔ wa? Kɔrɔ kuranɛ na, a bɛ hadisa la, o sɛbɛnnen dɔ bɛ yan, 7434. N'i bɛ kuranɛ kɔnɔ wa? Ayi. N n'a mɛ balo ɲini, n n'a mɛ ayiwa commerce la, ani mɔgɔ bɛ Ala la, min kan ka mɔgɔw dege Ala ko la, est ce que kelen don? Ayi, cɛ ka jan. Ne bɛ ka n ka du kɛ étage yɔrɔ ɲini, ka mobili dɔ ɲini, ne bɛ k'o ɲini ni fɛɛrɛ min ye, ni Ala ko tɔgɔ ye, k'a sɔrɔ Ala ko tɛ n bolo, ani ne ye Ala ko mɔgɔ ye, est ce que kelen don? Ayi, cɛ ka jan. A t'a ɲɛ yɛlɛ. Ayiwa. Balo cogo ɲini karamɔgɔw bɛ yen, ani Ala ɲini tɛ kelen ye. Sangare, a n'a ɲɛ yɛlɛ sawo. Bon, Ala ye karamɔgɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma, karamɔgɔ min a bɛ min fɔ, a b'o de kan. A tɔgɔ ye Ali Sangare. A bɛ min fɔ, a ka mara b'o de kan. A tɔgɔ ye Ali Sangare. I n'a bɛ jɛ waleya bɛɛ la fo haramu. Belebele, tɛmɛ ɲɛmisɛn. Wa a ma ban dɛ, a y'a ka silamɛya sɛgɛsɛgɛ ka don a la, hali ne o bɛɛ bɔra n bɛ to a la walahi. Sangare. Sabu n ma don aw ɲɛna kama. Ayi. Wa a ma ban dɛ, n bɛ fɛn o fɛn kɛ nin dugukolo in kan, n b'a kɛ n ka Ala kama de. Kabi Ala ka n da, ne ma sɛbɛn dɔ di maa dɔ ma ko 100 di yan. Ne mɔgɔ tɛ ka 100. N'i y'a kɛ, i y'a k'i yɛrɛ de ye, i cɛ. N'i m'a kɛ, a banna, ale ta siri bɛ Ala la. N'i ye wari bila yan, n'a ma diya i ye, n'a ta. N'a ta, a bɛ yan. Sangare, a tɛ n'a ka taa. O tiɲɛ tɛ dɛ. Mais min y'a bila Ala kama, Ala de b'o dɔn. Ala k'i sɔn. Sangare. Mais k'a fɔ a k'u ye wari sɔrɔ n'a ta. Ayiwa, a bɛ 70 bɛ yan. A bɛ tabali dɛ. A filɛ yan. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. A ye 50 b'a la o. 50 ni 20. 70 bɛ yan dɛ. Ni i m'a bila Ala kama, n'a ta. Ayiwa, k'u kana ta. Wa ni kana ta, n'o gɛlɛyara i ma, waajuli bannen kɔ, i tɛ ka na. Walahi, n'i ko i ye 5000 minɛ, a b'o d'i ma. Sangare, a bɛ di. Walahi. Karamɔgɔw bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ koyi. Ayi. Bilayi, ne tɛ balo ɲini diɲɛ na, ne bɛ nayɔrɔ de ɲini. Ne sigi bɛ nin sigiyɔrɔ in na, talayi, Ala de ye n seere. U ye ne wele surɔ dugu tilalen, ko n ka muso taara dɔgɔtɔrɔso la, a taara jiginni de la. Ne b'a ka dugu la yan. Ne ye n sara aw dɔ la. Ayi. Ne ye mɔgɔ ɲini dɔ fɛ yan. Ayi. Ne ye sira ɲini a fɛ, n k'a ka sira di, n ko n ka muso ka tin wulila, n bɛ t'o ɲɛɲini yan. Ayi. Ne ye n ka muso ni n ka denbaya di Ala ma ye. Wa ne bɔtɔ, ne y'o de fɔ dɛ. Denbaya ɲɛna, n taatɔ filɛ nin ye kɔrɔ gɛlɛndugu. Ɔ, ni n nana kɔrɔ gɛlɛndugu, ni n seginna, a banna. Ni ma segin, n ye min d'a ma, n'a b'o kɛ, walahi, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alijana na. Ala tɛ maa janfa dɛ. Ayi. N ko wa, n ye min fɔ a ye, ni n nana sɔrɔ dɔ sara aw la, n'o sara n ka fɔlen kan, o tuma n bɛ dugawu k'o ye, an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara alijana na. N ko nka ni min y'ale janfa sa, i yɛrɛ janfa de. Tɛmɛ ɲɛmisɛn, a tɛ dɛ. Mɔgɔ 30 ni kɔ de bɛ ne fɛ yen. Siga t'o la. O tuma e ko ɲininka ta ko ale ye mori de ye wa? Ayi. O ɲini o ɲininka bani, tulo bɛ na. Tulo b'i la. O ɲininka de ko a ye mugan ɲini jɔnni fɛ de? O tɛ yen. O ɲininka de ko a y'a fɔ jɔnni ɲɛna de? I ka dugu pase ci ma, n ka taa de. O tɛ yen. O dafɛn tɛ yen. Ayi. Ni ne ko min na, ne bɛ na de. Tiɲɛ. N bɛ se k'i ɲininka e ka dugu pase ye joli ye pour que ka wari fara ɲɔgɔn kan. Mais ne t'i sɛmɛ e la, ne jigi t'i Ayi, kan. o tɛ yen. Bɛɛ. Sangare. Belebele. Karamɔgɔw bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ koyi. Ayi, o cɛ ka jan. Ɔ, a ye ɲuman sɔrɔ dɛ. N'a yan'a ka a kunji, a t'a ɲini a k'a dɔn a bɛ fɛ ka mun fɔ. Yan'a k'a fɔ an t'a fɛ, a y'an minɛ, a y'an nɔgɔya, a bɛ ka kuma min bɔ a da kɔnɔ, a t'a lamɛn ni tulo ye. N'o kɛra, dugu bɛ hɛrɛ sɔrɔ, an bɛ lafiya sɔrɔ. O bɛ kɛ. Sangare. Anw ka nali bɛ min dilan, n'a b'a dɔn, a bɛ tulo kɛ. Ayi. Bi kɔfɛ, ni min sera Bamakɔ, n'o ko anw ka karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yen, Ali Sangare, i ma se so wa? Sera so. Ee, a tɛ sabali. Walahi. Bi kɔfɛ, ni ne ka mɔgɔ sera aw ka mara kɔnɔ yan, n'o sera yan, a ma se so wa? A sera. Mais mun kɛra sababu ye? Silamɛya tiɲɛ tɛ wa? Tiɲɛ. Mɔgɔ, a ye jɛ tiɲɛ kan, o de danaya ka bon. Walahi, Sangare. Bon, a tɛ tɔn ka tiɲɛ kɔrɔ an ye. Ee, a bara tiɲɛ ye. Ayiwa. N bɛ segin o dɔɔnin. Ayiwa Sangare. N b'a fɛ ka gɔngɔn dɔ bɔ sira la. Naamu. Kɔrɔkaw a yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a sisilen don. Aa o kɛmɛ dɛ. O ko ko mura fura dɔw ko kami najima. Naamu. Dɔw ko sɛ najima. Dɔw ko jɛgɛwala najima. Naamu. Ɔ o tuma an kɔni t'a dɔn n bɛna kɛ cogo min na sa. A kɔni ɲamina saba. Wa a bɛɛ fɔra fɛn ma k'a la. Foyi. N kɔni y'an sigilen ye. Ayiwa. Ɔ n'a y'an fɛ yɔrɔ min na an t'a fɛ yen. Ka kelen dɛ. N y'a fɔ dɛ. A fɔra. Baseru a ma fɔ. Ee a fɔra dɛ. Ayiwa. Sangare. Tɛ n'an ka taa. Su in na. Naamu. An ye layidu min da a ye. An n'a mɛn o dafali de la. Ayiwa. Suro wulada. Naamu. An y'o de kɛ ka kojugukɛlaw kɔri dɔɔni. K'a yir'u la n ko kojugu in ti jamana jɔ. Ayi o t'a jɔ. Ko mɔgɔ ɲɛ b'u la fana. K'a yira. Naamu. K'u bɛ waleya min na ko cɛ dɔ bɛ cɛw cɛ la. O ɲɛ b'u la. Belebele. Sangare. N'u kɛra ɲɛ wɔɔrɔtigi ye. Naamu. Ko ɲɛ 7000 tigi bi yan. Tiɲɛ. Caman. Walahi. Aa tɛmɛ ɲɛmisɛn. Tɛ n'an ka taa. Kɔrɔkaw n'a ma dugawu kɛ ne ye. Naamu. Ne a man ɲi dɛ. Ee a man ɲi. Parce que a ka dugu tɛ bɛrɛ ye nka komi bɛ dugu in na yan a tɛ Bamakɔ dɛ. Alahu akibaru. Sangare. An bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ayiwa. Ee ne b'u dɔn u bɛ ne dɔn. Tiɲɛ. N ko ne b'u dɔn u bɛ n dɔn. Sangare. An bɛ ɲɔgɔn dɔn de. Bɛ ɲɔgɔn dɔn. Mais an b'an fɛn dɔɔni. Ayiwa. Yanni fɛn dɔ cɛ. Ɔ n'u m'a fɛ. Ɔ an bɛ yɛrɛ. Ee an b'u fɛ dɛ. An bɛ yɛrɛ. Belebele. Waliden dabali. Janfanci. Tiɲɛnikɛla. A ye yan yɔrɔ ɲininka dɛ kunun ne nana ne ni dabɛji ma baro kɛ dugu kan. Ayi o tɛ yen. Ayi o mɔgɔ. O ma kɛ abada. Bada. Nka yan ye min ye an y'a dɔn k'a ban pewu. Tiɲɛ. Ɔ ni a sɔnna ka ŋa sira ta. Kojugukɛla kɔ don. Ni kuma fɔra bɛɛ bɛ yɛrɛ yɔrɔ. Ee bɛɛ bɛ yɛrɛ. N'i ko pa zo. E tɛ sunjɛ e giri k'o dun. Ee bolo kun tɛ. I sigi. Ayiwa. Ni ne tɛ fɔlɔ. Ayi. N ko ni zo don. Tiɲɛ. Ni suba ye nɔgɔ. N y'o kɔri. Dabalijugukɛla kɔrɔtɛtigi. N ko n y'a kɔri. Mais dabalijugukɛla bɛɛ ko don. A bɛɛ. A tɛ fɛn min dɔn na n k'o fɔ a ye. Ayiwa sira b'i bolo. Kamalennin bɔra jamana min na mara min kɔnɔ a y'o dɔn wa. Ayi. A ye kɔrɔtɛtigi tɔw ɲininka. A ye maafaamori tɔw ɲininka. A ye domo tɔw ɲininka. Ko Mali kɔnɔ ko Banikɔ Joyila mara k'o bɛ cogo di de. Ayiwa dɔnnen don. Sangare. Aw ɲininka dɛ. Banikɔ dɔnnen don. Diɲɛ suba bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn anw ka mara de la. Tiɲɛ. Belebele. Baraji. U ka yɛrɛw bɛ kɛ yen. Ayiwa. A kɛnɛba tɔgɔ ye ko Yɛbɛlɛfuga. Alahu akibaru. N'u m'a fɛ n b'a bɛɛ fɔ. Ee a bɛɛ fɛn i k'i yɛrɛ sɔrɔ. A bɛɛ fɛn. A bɛ nin kɛ. Ayiwa. I den salen ee Madu a tani Ala ye koyi. Ala ka latigɛ wɛrɛ don. Ayiwa. Alahu akibaru. Aa. Sangare. Nin bɛɛ ye latigɛ ye. A dɔw tɛ laɲini ye. Laɲini b'a la. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Cɛ n'an ka taa. O tuma kojugukɛlaw. Dugu in bɛɛ kulubali la. Sunkalo dɔ in o tila bɛɛ ye dabali ye. Tiɲɛ. An bɛɛ de ye kelen ye. Balimadenw. Tiɲɛ. Sigiɲɔgɔnmaw. Tiɲɛ. Mais e ka dabalijugu kɛyɔrɔ foyi ma sɔrɔ. Fo Maliden. Walahi. F'a ka dugu den. Tiɲɛ. F'i sigiɲɔgɔnkɛ den. O ka d'u ye. F'i balimakɛ den. Ɔ n'i mɛnna a la. Ala bɛ maa ci ma min b'i tere don i da dɛ. Bi m'a kɛ mɔgɔw kan yan koyi. Ee o mɛnna mɔgɔw kan. Nka n'i ye ale nalen bi. Tiɲɛ. N ko nin ye Badara Sajajɛ nalen ye. Sayi Fululami ni Bamu da fila don. N b'a tigɛ yan fɛ k'a tigɛ yan fɛ. Belebele. An bɛ kan k'a ɲɛfɔ tan ni an m'a faamu nin na. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan o tɛ kɛ tɔw ɲɛna. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Baraji. Ayiwa. O tulo b'i la o. A y'o ɲininka dɛ. Ko Mali kɔnɔ. Ayiwa an k'a fɛ sa. Ayiwa an ka fɛn. Kɔrɔ sokala saba. An ka foli bɛ ɲɛsin u ma. Ayiwa. Hali bi ne tɛ fɛn wɛrɛ ɲini aw fɛ dɛ. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. A ɲɛf'u ye dɛ. A ye ɲɔgɔn minɛ. Walahi. Dugu ka dɔgɔ taabolo taabolo la dɛ. Taabolo cɛcɛ de ye dugu ye. Ayiwa. O ma ɲi dɛ. O ma ɲi. A ye ɲɔgɔn minɛ balimaya juru la, sinjiya juru la, sigiɲɔgɔnya juru la, adamadenya yɛrɛ yɛrɛ la, malidenya la. N'o ma hɛrɛ min s'an ma, o tɛ tɔɔrɔ s'an ma dɛ. Ayi. Nka n'a fɔra an k'a kɛ mankan ye, kɛlɛ a daminɛ yɔrɔ dɔnna, nka ban yɔrɔ ma dɔn dɛ. Ayi. A ye sabali. Ayiwa. I mɛnna dɔ kan, o tɛ ka fɛn fɔ, a tɛ ko a t'i dɔn koyi. A kɛ bɛ k'i sabali. Wa ala ko inna Allaha ma'a sabirina. Ne ala ka bonyaba ni n ka karama, ne tɛ fara tubabuw kan, n tɛ fara farafin kan, n tɛ fara karamɔgɔ kan, n tɛ fara kalanden kan, fɔ sabali jɔn ne ala bɛ fara o kan, a mana kɛ maa maa ye. Tiɲɛ. Belebele. A baara ci kelen kelen. A y'a jalo sabali la. Ayiwa. A y'a to k'a dɔw k'i la k'i dɛmɛ. Tiɲɛ. Nka ne ka kuma a dan tɛmɛna sa. Dan tɛmɛna dɛ. A warala yɛrɛ de. Tiɲɛ. Adamaden tɛ se ka kɛ i n'a fɔ sikuru koyi. Ayi. I bɛ nin fɛn i bɛ a don waraka ka jigin. Ayi. Bada. Sangare. Mɔgɔw ma. N'an bɔra yen, an ka dugutigiba. Naamu. An ka foli bɛ ɲɛsin a ma yan. Ko a ni ce. Naamu. Ala ka diinɛ tiɲɛtigiw bisimila la yan. K'a fɔ dugutigi ɲɛna bi kɔfɛ. Naamu. N'a fɔra ko karamɔgɔ b'a ka dugu la. Ni dugutigi ni daruma gɛlɛn bɛ. Naamu. Ani duguden hakilitigiw. U k'a ɲini k'a dɔn jɔnni don. Sangare. Karamɔgɔ cɛnnikɛla ka ca bi dɛ. Ee a ka ca. Forokɛ mana don ka kɔlɔsi minɛ ba aw bɛ tɛnɛ da mun kan. Siga t'o la. Yecogo ye nkalon ye. Walahi. Silamɛya ye danaya, ala danaya ani jogo. Tiɲɛ. O ye diinɛ de ye. Hali lankolon ye min ye o. Sangare. Mɛ i tɛ fɛn min ye i t'o ye hali n'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ don i kan. Allahu akbar. Ɲɛmɔgɔ ma. Dɔ bɛ na ni ala ko kuma ye ani ala ko tɔgɔ ye. Dugutila don dɛ. Ee o don dɛ. Walahi. Aw bɛɛ bɛ min kan ka n'a bɛɛ kɛ jahanamɛden ye k'a kɔ don. Ayiwa. Karamɔgɔ n'i bɛ maa kɛ jahanamɛden ye. Naamu. I tɛ se ka kisi dɛ. Ayi. Ala ye minnu fɔ k'u bɛ jahanamɛ na i b'olu fɔ. Tiɲɛ. I b'u dɔncogo fɔ. Tiɲɛ. K'u ka jogo fɔ. Fo mɔgɔw yɛrɛ k'a dɔn tiɲɛ na nin man ɲi. Walahi i ka baara ye. Mɛ n'i y'i sigi n'i ko aa ni maa min nin kɛ o jahanamɛden. Ayiwa. Hali ni maa min ma karamɔgɔkɛ sɔn i jahanamɛden. O kɛra fɛn ye sa dɛ. O ye ala ko ye bilen. Ayi. Karamɔgɔ cɛnnikɛla ka ca dɛ. Ka ca. Karamɔgɔ caman bɛ yen u bɛ taa dugu la waajuli la. U kɔdɔlen kɔfɛ mankan bɛ wuli dugu la. Allahu akbar. U jiginna min fɛ u bɛ kɛlɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. Min y'u wɛrɛ sɔrɔ u ye mankan sɔrɔ. Tiɲɛ. Sabu u bɛ min fɔ sitinɛ fitinɛ don. Sitanɛ kuma don. Tiɲɛ. Walasa k'an kisi o ma. Naamu. A ye to an ka mɔgɔw jateminɛ. Ayiwa. Ɲɛfɔ dugutigi ye. Forokɛtigi bɛɛ tɛ silamɛ ye dɛ. Ayi. Kɔlɔsitigi bɛɛ tɛ silamɛ ye. Ayi. Kuranɛ gulonnen kalan na kɔrɔ tɛ k'i ye silamɛ ye. Ayi. Ala ko kuma fɔlɔ bɛɛ tɛ dilanlikɛla yɛrɛ ye. Abada. Sangare. N'o bɛɛ kun kɛra dilanlikɛla ye. Naamu. Ɲankuma Mali jɔra.